N'a y'i k'i b'a foni k'a kɛ diɲɛ doni ye. Aw mɔkɛ a ye dɔnni kalan ka faso bɔ nɔgɔ la, ka donsoya bɔ nɔgɔ la, ka cɛw bɔ nɔgɔ la, ka cɛw ta woloma, ka musow ta woloma. Ala sera a ma don min, Ala y'a ni minɛ, a taara ka dɔnni in to aw de bolo. A ye na a k'a woloma. Aw mɔkɛ y'aw kalan min na, a k'a yira diɲɛ na, farafinna ni farajɛla la. Ni min bɔra bi ta la, a fana bɛ fara lakalitaw kan. Don ka ca, mɛ don duman man ca. San o san, gere kura bon, a y'aw bisimila. Ne b'a fɔ n ko Salifu Togola a sara, mɛ a ma ban, parce que tɔgɔtigi caman bɛ jamana in kɔnɔ. Sedu Konare, u salen kɔ, misirijugu welela u ka du la. Misirijugu ye fɛn min ye, i b'o dɔn wa? Sedu Konare, tɔgɔtigi den, nafolotigi den, dɔnnikɛla den, n'a kɛra fugari ye walima zonba, a fa ma sɔn min ma, a bɛnbakɛ ma sɔn min ma, walima a fa ye min kɛ, a bɛnbakɛ ye min kɛ, n'a dɛsɛra k'o kɛ o kɛbaga ye dɔrɔn, a tɛmɛtɔ, maaw b'u bolo jɔ a taatɔ la k'i ma nin dɔn wa? U b'a fɔ ko ayi. U b'a ko tɔgɔtigi karisa kɛ, n k'o denw de filɛ. Nafolotigi karisa kɛ, o denw de filɛ. Dɔnnikɛlaba karisa kɛ, o mɔdenw de filɛ nin ye. Mɔgɔw b'a ko Alahu akubaru. O ma ye ko cɛfarin dɔ O bɛ b'a sɔrɔ seli fana ma se, kuma tɛ lansara ma. Wolo man gɛlɛn, i ka dɔn. Aw dɔnna, farafinna y'aw dɔn, farajɛla y'aw dɔn. Ne ta tɛ ko n bɛ se kuma la ye dɛ, ayi, n bɛ sira kɔrɔ de fɛ. Ne tugura aw mɔkɛ kɔ fo ka taa se ka lahara taga ma. Hey, maa bɛ kuma dɔ fɔ ko Ala t'a bɛɛ di maa kelen ma, nkalon don. Ni Ala m'a bɛɛ di e ma, i b'a fɔ ko Ala t'a bɛɛ di maa kelen ma. N'o tɛ, bamanankɛ in, Ala y'a bɛɛ d'a kelen ma ka kɛ ɲɛmakɔrɔ donsokuntigi ye. I m'a ye ko cɛfarin dɔ bɛ sara bi, dɔ bɛ wolola sini. Karamɔgɔkɛ, i bɛ hakɛ to, miniti kelen di yan fɔlɔ. Kuma ma ɲi kuma kɔrɔ. N bɛ kuma d'i ma sisan, n bɛ kuma d'i ma sisan sisan. N bɛ fɛ ka fɛn dɔ fɔ, a ka lamɛn. N'o tɛ, ne kuma don man ca, n kuma yɔrɔ man ca, mɛ n'a ma ɲa k'an bɛ kuma, fɛn min bɛ fɔ, a ka faamu. Salifu, Salifu Togola kunfalen, Salifu, n b'a fɛ i k'i tulo ma don, i ka n lamɛn. Karisala mɔgɔ ta banba sara, o ye tiɲɛ ye, mɛ a tun bɛ minɛli kɛ ka bila a den n'a mɔden minnu kɔrɔ, o fana kan ka se ka minɛli kɛ n'o ma fago. Aw mɔkɛ a ye donsobaya kɛ, ɲɛmakɔrɔ donsobaya, Ala y'o d'a ma. O bɔlen kɔfɛ, aw mɔkɛ, Ala tilala ka communiste bɛɛ donsobaya d'a ma. Aw mɔkɛ, o bɔlen kɔfɛ, Ala tilala ka Mali fédération nationale présidentya d'a ma. O bɛɛ bɔlen kɔfɛ, Ala tilala k'aw mɔkɛ ka Mali bɛɛ donsobaya d'a ma. Fédération nationale donsobaya, Ala y'a di Gejuma den ni Tɛnɛmaden ma. Ala sera a ma don min, Ala y'a ni minɛ, a taara ka dɔnni in to aw de bolo. A balolen ɲɛna, aw y'a kɛ ka cɛw mago dilan, ka musow mago dilan, ka fantanw mago dilan, ka yatimɛw mago dilan. Bilayi, kolo bara kɛ n'i ye farafinna yaala a, bilayi, hali n'i taara falajɛla, ni kolo dɛsɛra ka tugu, n'i sera Salifu Togola ka so ɲɛma kɔrɔ, Papi ni Leviye balolen bɛ yen. Mɛ o ye dɔnni, u y'a sɔrɔ u mɔkɛ de kɔ tiɲɛ. Ɔ, ne jɔra yan bi, n fɛnɛ tɛ se ka na n sigi k'a kɛ i b'a fɔ ko bobo sigone. Bamanan bɛ kuma dɔ fɔ: hey, n'i ye simɔ tɔmɔ torosun kɔrɔ, kana barika da toro ye dɛ, i kana barika da kɔlɔ ye, i kana barika da toro, i kana barika da si ye, mɛ i bɛ barika da jɔn ye? Kɔlɔ kalagɛlɛ min y'a lase Gejuma den ni Tɛnɛmaden, ne bɛ barika da ye. Hey, a ye ko bɛɛ kɛ ne ɲɛnamaya kɔnɔ, ne tɛna ne ɲɛnamaya ɲɛnama don arijinɛ kɔnɔ. Ne bɛ barika da a ye, ka barika da a ka kalandenw ye. Sedu Konare min jɔlen filɛ nin ye, Salifu Togola ka kalanden, a barika ye avion billet saba la, a naani na, a y'o di ne ma nin kalo in na sisan. Mɛ a b'a fɛn fɛn di, a sira wɔrɔ a karamɔgɔkɛ de la. N bɛ barika da jɔn ye o kɔfɛ? Bamanan mun tɛ bali, Mohamɛdi Karafi, n y'a sɔrɔ jɔn sababu la? Cɛkɔrɔba ɲuman in, a barika ye 1 miliyɔn k'a di ne ma. Ne m'a fɔ ko jeli kun ti sɔn dɛ ngɔnifɔyɔrɔ la, mɛ k'i jɔ ka 1 miliyɔn di ngɔnifɔyɔrɔ la jeli ma, bamanan mun tɛ bali de y'a kɛ ne ye. K'an sɔn euro caman na, k'an sɔn dolari caman na, o ko tɛ. N'a jɔra yan bi, ne kan k'o barika da. An jɔlen filɛ, cɛ minnu ka kira kan nin, n'o ye Salifu Togola tɔgɔma ye ani Leviye, Leviye ni Papi, ne kan ka barika da u ye. U y'u mɔkɛ janfa siɲɛ caman nafolo la k'a di ne ma. N'an jɔra yan bi, dunun fɔkala bɛ yen, balani fɔkala bɛ yen, mɛ n bolo hadamaden fɔkala ye da. Ne fana kan ka dakuruɲɛ fila fɔ aw ye yanni aw k'aw ka baara daminɛ, n balimakɛ. Yiriba dɔ b'i nɔ. U ka du kɛra batɛmɛsira ye, mɛ o ma kɛ aw ka so ye dɛ. Toba Sedu, a ye ngɔni fɔ ka donsow la ɲɛnajɛ, ka somaw la ɲɛnajɛ. Salifu ni le ɛ Isu, a bilayi, aw kɛra aw fa kɔ ye. Bonya ma fɔ, barika de fɔra. Denkɛ, n'i wolola, i jija i ka ko dɔ kɛ ka faso jɔ, k'i baw ta. A bila ye cɛkɔrɔba bin ni bi cɛ, maa caman hakili la k'a tun bɛ kɛ cogo min, a ma kɛ ten. Aw kɛra baarakɛla ye k'aw faso jɔ, k'aw baw ta, k'aw dɔgɔw ta, ka balimaw ta, bila ka kɛ aw fa teriw fɛ, ka k'a jɛɲɔgɔnw fɛ, ka kɛ donsow fɛ, ka kɛ somaw fɛ. Aw fa tun bɛ sira min labɔ, n'aw yera yan nɔ bi, Salifu Togola ka arabaninkɛyɔrɔ la yan bi, ɔ nin y'a sirakɔrɔ ye. N'aw ma ye, o de tun bɛ bala anw na, mɛ aw yelen, o ti bala an na dɛ. Tokuntigɛ kun ye kɔnɔ k'a dɔn ko ko duman dɔ bɛ kɔfɛ ka na. Ne y'aw ye, ne tɛ se k'an sigi ten ni n fana ma fɛn dɔ fɔ aw ye ka barika da aw ye, parce que karisala mɔgɔ ta banba sara, o ye tiɲɛ ye kɛ, mɛ a tun bɛ minɛli kɛ ka bila a den minnu kɔrɔ, n'u ma faga, u fana kan ka se ka minɛli kɛ. Toba Seru a ye min kɛ ngɔninko la, o dɔnnen don. N y'o de fɔ, n ko aw fa tun tɛ Toba dugutigi ye dɛ, ayi. Aw fa ma kɛ Toba maire ye, ayi. Walayi bilayi, aw fa ma kɛ député ye Toba, a ma kɛ alimami ye Toba. Mais Mali bɛɛ, ne kun y'a fɔ farafinna ni farajɛla ko Toba dɔrɔn, bɛɛ b'a fɔ ko Toba Seru ninnu ka dugu. N ko baara de b'o se mɔgɔ ma. N'o tɛ, Toba Seru ma Toba tu tigɛ koyi. A y'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ Toba ye, mais bilayi, ka Toba dɔn farafinna ni farajɛla, a sababu bɔra aw fa la. A daminɛ ka A bilayi talayi, n'i ye baara min kɛ ɲɛnamaya kɔnɔ, i bɛ wele n'o tɔgɔ de ye. I b'a ye nin yɔrɔnin na, n bɛ barika da a balimakɛ ye Toba Saka, a bɛ Yirimajɔ. N ye nin kuma kelen fɔ Toba Saka ye, n ko buna adamaden, n'i ye baara min kɛ ɲɛnamaya kɔnɔ, i bɛ wele n'o tɔgɔ de ye. N'o tɛ, dunun fɔkala bɛ, balani fɔkala bɛ, tamani fɔkala bɛ, mɛ mɔgɔninfin fɔkala ye da di. Ka aw ye yan bi, ne kan ka foli k'aw la. N'o tɛ, n y'a sɔrɔ tɔgɔtigi caman fana bɛ yen, tɛmɛli u salen kɔ, misiri jugu welela u ka du la. Anw b'a ye tɔgɔtigi caman bɛ yen, n'u sara, du bɛ ci de k'a tilan ka den bɛɛ ta d'i ma. Bɛɛ bi dɔn minnu kɛ tɛ baarakɛla ye, n'olu ye fugari ye, u b'a u ta don dulɔ ni sunkurubaw la. Mɛ aw ta ma kɛ o dɛ. Aw fa ma se ka min kɛ, a ye faso bila yɔrɔ min, aw ye baara kɛ k'a jɔ de. Don o don n'i sera aw ka so, i b'a fɔ k'an kun t'a dɔn k'a kɛra tan. Ɔ, n k'o ye baara de ye, o de ye yɛrɛwoloya, o de ye danbetigiya ye. Nawadenni, i ni tile. Artisiya ko tɛ, cɛkɔrɔbaya ko tɛ, denmisɛnninya ko tɛ. Bunahadamaden, ni dayirimɛ kɛra filetigɛ la, i bɛ tulu mun i da la, mɔgɔw b'a dɔn o la k'i sɛbɛ don. N'o tɛ, kasi sanga a daminɛna Mali kɔnɔ ani bi cɛ, maa caman tɛmɛna a sira fɛ dɛ. Ɔ, mɛ bamananw ko ten, ni bama y'a fan da bada la, bama den bɛ tɛ k'a den ye. Dɔw bɛ kɛ koro ye, dɔw bɛ kɛ kaana ye, dɔw bɛ kɛ basa ye. Ɔ, mɛ minnu man'u jija, olu bɛ k'a sɛbɛlama ye. N'o tɛ, e ni maa caman ye kasi sanga kɛ ɲɔgɔn fɛ, maa caman b'i yɛrɛ tɔgɔ mɛn, mɛ k'a fɔ ko nin ye nawadenni yɛrɛ jɔlen ye, kanu de y'a kɛ. N'o tɛ, nawa ye muso de ye, mɛ k'i tɔgɔ ta k'a da ko nawadenni, o fana bɔra kanu de la. Ka artisiya kɛ ka tɔgɔ sɔrɔ a la, ka jamanaw yaala a la, barika de fana b'o se mɔgɔ ma dɛ. N'o tɛ, Ala ye ɲɔkisɛ kelen pe da k'a daminɛ sɔgɔma ka taa se seli fana ma, mɛlɛkɛ 100,000 ni kɔ y'a sama tɛmɛli, u ma se k'a bɔ a nɔ la. U kamana ganna, u y'a Ala ɲininka ko Ala, ko nin ye mun ye? A ko tabarika lezi biya dali muluku, ko n'ale y'a don fɛnni fitinin min na, k'a bɛ kɛ fɛnba ye, mɛ n'a y'a bɔ fɛnba min na, k'a bɛ kɛ fɛnba lankolon ye. An ye ɲɔgɔn sɔrɔ Côte d'Ivoire, an sira hôtel kelen kɔnɔ. O don, janjo min kɛra yen nɔ, alihamudulila, an bɛ barika da dugakɔrɔ ye nin yɔrɔ nin na yan nɔ. Abilayi Dugakɔrɔ Jara kɔni, cɛ hɔrɔn bɛɛ kumakan t'a kumakan ye. Maa caman b'a f'i ye fitiri fɛ ko n bɛ nin k'i ye, yanni safo cɛ a bɛ bɔ a ma. Jɛnɛba Nantumeden ye, a sababu ɲuman ye e ye. N'i ye simɔ tɔmɔ torosun kɔrɔ, i kana barika da toro ye, kana barika da si ye. Kɔnɔ min y'a lase, kɔnɔ kalagɛlɛn min y'a lase, i bɛ barika da o de. Tɛmɛli, an bɛ barika da ye. N y'o de fɔ, n k'aw ka jigiya tɛ telefɔni jigiya ɲɔgɔn ye, parce que n'i y'o ta, sarali b'o la. Ɔ, mɛ n'aw jɔra maa min jigi kɔrɔ, o ye Ala kɛlen k'e jigi ta. Jɛnɛba Nantumeden, a barika ne ye f'a ye don kelen ye, jigi ye bada bada ye. N y'o de fɔ, bonya ko tɛ, jɛnya ko tɛ, buna adamaden, barika de fɔra. N'o tɛ, bonya da ye sirasun ta ye, dabakala tɛ sɔrɔ a la. Walayi bilayi, jɛnya da ye sɛbɛsun ta ye, tile bɛ mɔgɔ faga k'i to a kɔrɔ Mayiga. Mɛ dɔgɔya da ye dugumɛnɛ ta, a tɛ kulusi jala siri, mɛ n'a donn'i ka kulusi kɔnɔ, hali i buranna la, a bɛ jala furu. Tɛmɛli Nafi cɛ, ka foli d'i ma. N'aw y'aw ye yan nɔ, n y'o de fɔ, n ye n talan siri wɔlɔ sen na, forotigiw b'a mankan mɛn. A barika ne ye biye la ka bɔ Bamakɔ yan ka taa Burukina. Hey, kuma dɔ bɛ yen Mayiga, n b'o f'i ɲɛna bi. Depuis ne ye ninnu dɔn, an bɛ taama o taama kɛ, ninnu de bɛ ne ta ka farafinna yala ni ne ye. Ne ye Burukina sɔrɔ Ala ni jigiya bulon sababu, ka Côte d'Ivoire sɔrɔ siɲɛ 8 Ala ni jigiya bulon sababu. A bilayi talayi, n bɛ barika da u ye avion biyew la. A barika Alifuseni, ne Sedu Konare, biye 4, a naaninan dafara sisan. Sɛkɔri tɛmɛli mɛ, a sababu ye a ko jeli bɛ ni min ni jeliw bɔ ɲɔgɔn ma. Ɔhɔn, ni différence wɛrɛ ma don e ni jelimusa ni jeliw cɛ, walayi bilayi, avion billet b'aw bɔ ɲɔgɔn na. Jatigi ka ca, mais avion billet sɔrɔ wari o tɛ jatigi bɛɛ bolo. A bɛ dɔw yɛrɛ fana bolo, o kariyalen tɛ k'a di. Jɛnɛba Nantumɛ den den bɛɛ ka dɔnna bɔlen tɛ diya. San o san aw bɛ festival organiser, san o san festival la, an b'a fɔ ko ɲinɛn ta jara ni salon ta ye. San o san, n'o tɛ, dɔw b'a daminɛ a bilayi talayi, a ko bɛ jigin ka taa de, a bɛ jigin ka taa, barika ti don a la. Mais aw ye fɛn fɛn daminɛ, Ala sɔnna ka barika don a la. Ka foli d'aw ma. Ne y'aw ye yan nɔ, ne kan ka foli k'aw la. N'o tɛ, an ka caméramanw bɛ yan. Salifu, foli kan ka di fɛnɛ ma dɛ, parce que mɔgɔninfin e tɛ ye, mais e de bɛ k'anw yira diɲɛ na. Tarawele Damasa, Wulani Tarawele, Damasa Wulama Tarawele, Muke Musa ni Muke Daduma Tarawele, ko muru y'i ba turamaga ba, tama y'i ba turamaga ba, bamanan fɔ ba ko masa bamanan ja turamaga tigɛ dama danga. Salifu, ka foli d'i ma. I m'a ye, n'a fɔra ko bɛɛ k'i cɛsiri, dunukala ka cɛsiri ko tɛ, o tɛ se ka so jɔ a yɛrɛ f'a k'a nɔrɔ dɔ ta jɔlen na. O ka cɛsiri ma mako dilan. Mais n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan, ne kan ka barika da aw ye, parce que hadamaden ye don bɛ i yira don bɛ aw yɛrɛ t'i ye, mais ninnu de b'anw yira diɲɛ na, k'an yira farafinna la, k'anw yira farajɛla la. Anw ka dɔn bi, a bilayi taala, diɲɛ k'anw ye k'anw dɔn, a sababu b'aw la dɛ. Ne ye foli d'e ma. Jigiyabulon caméraman mɛmɛ bɛ yan, Papu Samake. An ka karisa sen bɔ an ka ko la, sen nɛni ko don. Ni sama y'a sen don i ka ko la, n'i ye kininsen minɛ, n'a ye numansen da i kan, i b'a bila. Samake samakulu la, sama sangana, bonya ma fɔ, janya ma fɔ, barika de fɔra. Mais zirasunkɔrɔ yiriw fana nɛgɛn ka ye ko bonya ni barika tɛ kelen ye. N'a binn'i kan, i bɛ taa alikiyama. Ka foli d'i ma. Nin bɛɛ sababu ye jɔn ye? Salifu Togola, Gejumaden ni Tɛnɛmaden. N'a nana u ka arabaninkɛyɔrɔ la yan nɔ bi, an kan ka foli di cɛw ma. N'an ye cɛŋanaw ye dɔrɔn, an kan ka foli d'u ma. Baba Sibi, ka foli d'i ma. I m'a ye, ni sijɛ ye kɔrɔ ye, saga sogo tɛ dun. Diɲɛ baara o baara, n'i b'a la k'a ɲɛ dɔn, ka arajo baara k'a kalan k'a ɲɛ dɔn, k'a daminɛ kunun ko ka na se bi ma, garijɛgɛ de ye Ala ta ye. Bamananw ko ten ko Bamakɔ yan, an bɛ kuma dɔ fɔ, dɔɔni ni sɔrɔ ko kelen tɛ. Ɔhɔn, mɔgɔw b'a kuma fɔ Bamakɔ, mais ne b'a fɔ yɔrɔ dɔ la, a jɛgɛnnen don. N'i ka baara bila dɔɔni kama, n'i taar'i sigi Bamakɔ de, a kɛra fɛn ɲinina ye. N'o tɛ, ni bi tɛ, dɔnnikɛla, an tun bɛ dɔnnikɛla dɔn sɛnɛ de la. I b'a sɔrɔ burusi kɔnɔ, u bɛ sɛnɛ de kɛ, mais ko tɔ ninnu, o ye ko wɛrɛw ye. Baba Sibi, k'a daminɛ magma ninnu tile la ka na se kayirabaw tile ma, ka na se bi ma, an bɛ yɔrɔ min na i ko bi, e ni Liberté Solo, aw ye janjo caman kɛ. Ɔ, n'an ye yan nɔ, foli kan ka d'i ma. Bamakan Kawu Ture fana bɛ yan, foli kan ka d'a ma, parce que ɲɛnamaya ye nin de ye. Buna hadamaden, n'i bɛ diɲɛ ko ko la, Kawu, i jija i ka dɔn. Ɔ, aw fana dɔnna dɛ. N tɛ, cɛkɔrɔbaya tɛ dalu ye dɛ, denmisɛnninya tɛ dalu ye, mais fɛn min bɛ dalu ye, kɛma baara n'i ye min kɛ ɲɛnamaya kɔnɔ, o de bɛ fɔ. N'o tɛ, dunun fɔkala bɛ, balani fɔkala bɛ, tamani fɔkala bɛ, mais mɔgɔninfin fana fɔkala ye da ye. Aw b'aw sigi arajo la, aw yɛrɛ tɛ ye, maa caman b'aw kumakan mɛn, mais o t'aw yɛrɛ yelen dɔn. Ɔ, mais an fana, n'an jɔra yan nɔ bi, an fana kan ka barika da aw ye. Actuel Media Mayiga, n bɛna tɔgɔ kura dɔ da i la, n b'a dɔn a bɛna mɔgɔw tɔɔrɔ. Ɔhɔn, n bɛna tɔgɔ kura dɔ da i la, mais n b'a dɔn a bɛna mɔgɔ dɔw tɔɔrɔ. Sanbalaɲɔ, awɔ, ne de ko ten. Mayiga, e ye sanbalaɲɔ ye ka don a la sisan sisan sisan, a tɛ san 3 san 4 bɔ. A daminɛ n'anw ɲɛna o, e ye ko in daminɛ anw ɲɛna, mais ka don a la ka tila ka kɛ sanbalaɲɔ ye ka farafinna ni farajɛla a bila, mɔgɔw tɛ maa minnu yɛrɛ dɔn, soma minnu dɔn, mɔgɔw tɛ donso minnu dɔn, k'u taa wo bɛ k'u labɔ wo kɔnɔ k'u yira diɲɛ la. Diɲɛ baara o baara, n'i b'a la, i bɛ ko dɔ de kɛ k'o créer. Ɔhɔn, i bɛ fɛn dɔ créer i yɛrɛ ye de. I y'i ka création kɛ, Ala y'a ɲɛ i bolo, mais a fana bɔra i yɛrɛ fana la dɛ, parce que ni barika t'i la, n'i ye ko o ko, n'i y'a laɲini, Ala b'a lagosi i bolo de. N'o tɛ, barika tɛ sagamɔnɛ k'a bɛ taama mɔgɔ nɔfɛ, danga fana tɛ kulu ye k'a bɛ kolonkolon in nɔfɛ, mais a bɛ dɔn kɛwale de la. Ɔ, n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan, Mayiga, n kan ka foli k'i la, parce que mɔgɔninfin ye don bɛ yen, mɔgɔ yira don bɛ yen. Dakuruɲɛ fila foli don k'a da bɛɛ lajɛlen ma. Aw dansɔgɔ ani ko I dansɔgɔ. An bɛ kɔrɔfɔ ni ɲɔngiri yan, wala. Bi an bɛ Baginda bi, cɛkɔrɔba ka arabani kɛnɛ kan. Donc folikan jumɛn b'i bolo, ani tanukan jumɛn b'i bolo, ani dubabukan jumɛn b'i bolo k'a kɛ arabani a jama kuncɛlen kɔfɛ? I bɛ kan kɔrɔ tan wa? Mayiga, i dansɔgɔ ko. N bɛ foli kɛ donso ko ni Ala tɔgɔ la. An bɛ yan donso ko de la, an bɛ yan ko wɛrɛ la, an bɛ yan jamana ko de la, an bɛ yan ko wɛrɛ la, an bɛ yan yɛrɛ ko de la, Mali ko de don, ko kelen tɛ. Salifu Togola ni Ala y'a ɲinji dɔgɔya, n bɛ nin kɛ san o san, a bɛ jɔminɛ kalo arabalaba, a bɛ saraka ba k'a la, jamana tulo sumani na, jamanadenw ka dusu suma na, jamana yɛrɛ sankɔrɔtali la. Maa minnu bɛ bɔ yɔrɔ yɔrɔ janw fɛ, n'u ŋaniya ɲumanw bɛ yan, n'u yɛrɛ ka bolofɛnw bɛ yan, ka na arabani kɛnɛ kan, a bɛ dugawu don kɛ nin bɛɛ lajɛlen kan, ka ba kɛ min bɛ nin nabagaw bɛɛ lajɛlen mɔgɔw la. An y'o de kɛ sɔgɔmada in na. Ne bɛ donso den n'a ba de fo, barisa donsow bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka n'an dɛmɛ an kungo la, i n'a fɔ u tun bɛ Salifu Togola dɛmɛ cogo min na, u m'u tɔ foyi to an ye. U bɛɛ lajɛlen fo k'u tanu k'u barikada. San o san sanni k'a to cɛkɔrɔba ka fatu, donc ani ɲinan san, yala danfara dɔ b'u ni ɲɔgɔn cɛ aw bolo, a jamako la walima a furako la walima a ko yɛrɛ taamasiyɛnw la? Mayiga, an bɛ se k'a fɔ n ko a barika Ala ye. Cɛkɔrɔba tile la, an n'a tun b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ. A kɛɲɛlen kɔfɛ, maaw yɛrɛ ɲɛna k'a tɛna se ka kɛ bilen, maaw yɛrɛ ɲɛna k'a jamako tɛna se ka kɛ komi a tacogo, nka Ala barika la, maaw yɛrɛ b'o seereya. An ka jama yɛrɛ ka bon ni cɛkɔrɔba ta ye, nka a bɛɛ farala ale de la, ale de bɛ k'a dilan, ale de bɛ k'a ɲɛ an ye, wa an b'ale ka sira kɔrɔ de ka fɔ. Folikan jumɛn b'i bolo k'a lase jama ma? Ne bɛ jama nin bɛɛ lajɛlen fo. Maa o maa bɔra i bɔyɔrɔ la ka se yan jɔminɛkalo arabalaba nin kɛnɛ kan, bɛɛ nana i nakun min na ka n'a kɛ bɛn n'an bolo, si ma fɔ ɲɔgɔn kɔ, k'a kɛ sigi kan, k'a kɛ kunnadiya kan, si ma dimi ɲɔgɔn kɔrɔ. Bɔn, n ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye, barisa jama ladonko tɛ baara ye dɛ, o ko ma nɔgɔn dɛ, awɔ, o tɛ kodenni ye, nka an ye jama fara ɲɔgɔn kan, mɔgɔw muɲuna an ye ka sabali an ye ka ko to an ta la. An ka foli b'u ye kosɛbɛ. Papi, dakuruɲa fila o fana de bɛ ka kuma. Ne y'a bɛɛ fɔ, an bɛ donso de fɛ ko nin ko k'o dan sɔrɔ. Donso bɔra fan bɛɛ fɛ ka na nin k'u kungo ye. Halisa an bɛ donso de fɔ, Ala ka san caman yira n na. Nin diyara cogo min na, san san wɛrɛw bɛ Ala bolo, Ala k'olu yira n na, an ka se ka nin kɛ, an ka se k'o kɛ ka tɛmɛ ɲinan ta kan. Halisa an bɛ dugawu de kɛ ɲɔgɔn ye, halisa Ala ka minɛ k'u bɛɛ lajɛlen nɔgɔya. Ani ko a dan sɔrɔ.